sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw an bɛ aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. Tabale kɛnɛ nin ye o sigikan ye. Kunnafoni daminɛna an bɛna taa Burkina Faso kɔrɔyanfan na. Sibiri tɛmɛlen sivili 15 k'o fara soldasi dɛmɛbaga 3 kan olu de fagala terrorisme olu ka binkani jugu senfɛ. Ivoiriens ka Guillaume Soro ale bisimilala kunu. Capitaine Ibrahim Traoré fɛ Ouagadougou, Burkina Faso frontière tɛmɛfanga ɲɛmaa don. Nous avons longuement échangé et je me réjouis. An ka kuma ɲɔgɔnya banbana o kan kosɛbɛ. Ne nisɔndiyalen don bi Burkina Faso fanga bɛ taabolo min kan. Sɔɔni aw bɛna Guillaume Soro ale ka kumakanw lamɛn, Côte d'Ivoire jamana Assemblée nationale ɲɛmaa kɔrɔ don, rebelle kɔrɔ fɛnɛni don. France ni Ivoire jamana kuntigiw Emmanuel Macron ani Alassane Dramane Ouattara olu kumana Niger jamana fanga d'Afrique koɲɛw kan fo ka taa se Sahel jamana lakanabaliya koɲɛw ma. La Guinée soldasi minnu bɛ fanga kunna ni waati in na u ye yamaruya di ko ka tɛgɛ kɛ Lajinɛ jamana kuntigi kɔrɔ la Alpha Condé min ka fanga dafirila u fɛ san 2021 waati. Alpha Condé ale kuma dogolen don ni waati in na Turki jamana na. Ye Samake politigima don an ka maa welelen don bi kɛnɛ kɔnɔ. A y'aw bisimila. Sɔɔni ni kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna walawala aw ye. Yan'o cɛ an ka taa Dadi Balawe fan fɛ ka fiɲɛ dɔɔni bɔ an senkɔrɔ. An balimaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ko kura ye k'aw ladɔnniya k'aw bɛ ka VOA Bambara tabale kunnafoniyaw de lamɛn nin waati in na ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako an ka fiɲɛ turukala 102.0. Mariam Kuyate ne de bɛ ka ni laseli kɛ nin waati in na. Sibiri tɛmɛlen Burkina Faso kɔrɔyanfan na sivili 15 k'o fara soldasi dɛmɛbaga 3 kan olu de fagala terrorisme ka binkani senfɛ. Kajatu Traoré ale bɛ o laseli kan ye ka bɔ Ameriki jamana na. O bingani minnu kɛra waati kelen na ani minnu kɛra ɲɔgɔn fɛ kɛra Japaga sigida 2 la, Tapoa mara faaba la, Kɔrɔnfɛla mara la, ka mɔgɔ 15 faga. O mara sigibaga dɔw y'o fɔ AFP ye duguden tɔn ka mara kɔnɔ. Mɔgɔ 15 n'o ye Volontaire pour la défense de la Faya 3 ye VDP sorasi dɛmɛbaga civiliw ani duguden 12 bina cɛw ka marifa fagalenw kɔrɔ. Danaya walima sariya tɛ minnu na, olu minnu ye nin bingani ni ɲɛ minɛ. O b'o jira sɛbɛn dɔ kɔnɔ min sɛbɛnna duguden tɔn ka kumalasela dɔ fɛ n'o ye Kondia Pierre Yonli ye. A ko jamanadenw u ɲagaminen don pewu u taara n'u ye ka lafiɲɛbɔ laban na karidon na novembre kalo o tile 19 Japaga ministriso kaburu dɔw la ka bonya da nin cɛ ninnu kan minnu binna ni marifaw ye u bolo. Dugujɛ don o don bena kɛ Japaga ministriso mara bɛɛ kɔnɔ nin tarata nin na. O y'a jira k'a jira ani k'a jɛya ko sugu lakaliso u ni foroba baaraw bɛɛ n'a to datugulen don. Lakanatɔn dɔw y'a jira ko lafasalitɔn ka jaabi ye y'a to bingani ni semantiyalen don ka se ka binganikɛlaw gɛn ka taa nin caman kɛ u yɛrɛ la. A ko fiɲɛ ni dugukolo kan baara dɔ bɛ sen na Kɔrɔnfɛla mara la wa a ye mɔgɔ fagala 50 ni kɔ bɔ u yɛrɛ la ka ban u ka sigiyɔrɔ caman tiɲɛ. An bɛ to Burkina Faso jamana kɔnɔ halisa. Côte d'Ivoire rebelle kɔrɔ Guillaume Soro ni ale yɛrɛ fɛnɛni tun ye Assemblée nationale ɲɛmakɔrɔ fɛnɛni ye. A tun bɛ kunu Ouagadougoukaw fɛ yen nɔ min yɛrɛ senfɛ ani capitaine Ibrahim Traoré u masalala. U ka kuma falen-falen kɔfɛ min bɔla u kɔnɔ an ka jɛ ka Guillaume Soro lamɛn. J'ai rencontré Monsieur le Ne ni furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye kuma ɲɔgɔnya kɛ. O sen fɛ min ye kabakoya o de ye a kɛlen k'a ka baaraw sinsin an ka marabolow ka gɛlɛyaw kan. Wa ne bɛ se ka fɔ ko ne ye nafa sɔrɔ a ka ladilikan nafamaw la min ɲɛsinen bɛ bɛn ni hɛrɛ natiliw la an ka marabolow kɔnɔ farafinna. Conciliation de la sous-région. Nous avons longuement échangé et je me réjouis. An ka kuma ɲɔgɔnya banbana o kan kosɛbɛ. Ne nisɔndiyalen don bi Burkina Faso fanga bɛ taabolo min kan bawo a bɛ wasakɛ. N tɛ se ka bɔ kuma la ni ma foli ni tanuni lase marajɛkulu ni Burkina Faso jamanadenw ma ka da kan u ye cɛsiriw kɛ jatigɛwalenkɛlaw kɛlɛli la u ka jamana kɔnɔ. Et au peuple du Burkina Faso, vous avez mené un combat intense
important contre le terrorisme dans votre pays. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Faransi ni Ivoire jamana kuntigiw Emmanuel Macron ani Alassane Dramane Ouattara olu kumana Niger jamana fanga d'Afrique koɲɛw kan fo ka taa se Sahel jamana lakanabaliya koɲɛw ma. Kadiatou Traoré ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. Emmanuel Macron seginna ka Faransi ka dɛmɛ jira président Mohamed Bazoum na ne ka tila ka hakilina jigin kɛ k'a fɔ ko a ka labilali ye kumaɲɔgɔnyaw condition fɔlɔw ye fanga d'Afrikɛlaw fɛ Faransi masayaso ka fɔ la. Kabini fanga darakili waati la juillet kalo tɛmɛnen tile 26 la ɲagata dalen don Mohamed Bazoum kan min y'a ka ban jira ka baarabilan cari kɛ. Macron seginna k'a ka dɛmɛw jira kokura CEDEAO la ka kɛɲɛ ni u ka ɲɛ sɔrɔli ye Niger gɛlɛya ninnu na. CEDEAO ye ɲangili bere tunda Niger jamana kun ne ka tila ka bagabagali kɛ k'a fɔ k'u bɛna sɔrɔdasiw bila ko ka taa fanga jagoya lasegin bɛɛ fanga minɛnw kɔnɔna la nka fo k'an se bi ma ɲɛma sɔrɔ a la fɔlɔ bɛrɛ a sababu la Côte d'Ivoire jamana kun ye a ka labɛnw sɛbɛntiya k'a fɔ ko a bɛna sɔrɔdasiw bila ka taga. Faransi président ye a ka hamina jira ka kɛɲɛ ni lakana situation darakili cogo ye Sahel maraw kɔnɔna na ne dansagokɛlaw ka dankariw cayalenw ye Faransi masayaso ka fɔ la. Mɔgɔ 70 ɲɔgɔn na minnu fanba bɛɛ ye denmisɛnw ani makɔrɔw ye fagara. Burkina cɛmancɛ an fanfɛla ka yɛlɛ ka taa a kɔgɔdugan fanfɛla la novembre kalo tɛmɛnin ninnu na. Ne tɔgɔ Usman Bamia. N ye sifinaka ye n bɛ sifinakaw ka tɔn caman na. Radio VOA radio min don ne b'a lamɛn kosɛbɛ. Internet kan n b'a lamɛn comment dirais-je a ka radio partenaire kan i n'a fɔ ka radio rural. N ma deli ka mɛn tile kelen ko VOA Afrique information di ko information k'a ma ɲɛ ou bien walima nkalon b'a la ou bien walima autorité y'a contesté. An bɛ taa laginɛkaw fɛ yen nɔ u ka sɔrɔdasi minnu bɛ fanga kunna ni waati in na u ye yamariya di ko ka tɛgɛ kɛ Laginɛ jamanakuntigi kɔrɔ la Alpha Condé min ka fanga dafirila u fɛ san 2021 waati ka sababu kɛ k'a yela u ka jamana janfali koɲa dɔw la. Alpha Condé ale kɔni kuma dogolen don ni waati in na Turki jamana na. Ni kunnafoniyaw dila Bataki kɔnɔ kiritigɛlaw ka ministiri fɛ min yɛrɛ dila Conakry procureur général ma. Mariam Traoré b'o laseli tɔ kɛ an ye an ka jɛ k'a lamɛn. Laginɛ jamanatigi kɔrɔ min sigira fanga kunna san 2010 ka se san 2021 ma taara ɲanimaboli la turkikaw fɛ kabiri a ka fanga binna. A ɲangilen don u ka jamana fanga ɲɛmɔgɔkuraw fɛ k'a fɔ ko a tɔgɔ yelen don yurukuyuruku ko dɔw la ka fara fagali ni karogɛlɛya wale dɔw ka fɔ ka se maa dɔw welekuli ma min kɛra a ka jamana mara waati. Ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen jalaki binnen don jamana kɔnɔ jamana min ni politiki jɛkuluma tɔndenw olu ka nisɔngoya girinkajɔ walew tɛ kɔtigɛ u ka jamana kɔnɔ. O senfɛ kunnafoni binna ka da jamanaden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'u ka jamana kiritigɛso n'o ye ministère de la justice ye de ye ni Bataki ninnu bɛɛ lajɛlen labila. Bataki min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko jamanatigi kɔrɔ Alpha Condé jalakira k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnya sira dɔw donna ani Fode Musa Mara ni ɲɔgɔn cɛ o min lakodɔnnenba don bɔlɔlɔsiraw fɛ n'a bɛ wele ko blogueur nanzarakan na k'a fɔ k'a tun kɛlen don k'u ka jamanatigi kɔrɔ Condé kɔkɔrɔma don ni waleya dɔw ani taabolo dɔw ye walasa a ka se ka maramafɛn gɛlɛnw ani mugujugu caman tun sɔrɔ i n'a fɔ ni makofɔlen n'o ye Monsieur Wright y'a lase cogo min na Bataki dɔ kɔnɔ min bɛɛ lajɛlen bolonɔbila la ntɛnɛn don a ma kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ kɔni di ni hakilina taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kan min bɛ se ka kunnafoni yɛrɛ lakika di a maramafɛn kofɔlen ninnu suguya kan. Jamanatigi kɔrɔ Alpha Condé n'a sigira fanga kunna san 2010 kɛra Laginɛ jamanatigi fɔlɔ ye min sigira fanga kunna bɛɛjɛ fanga tɔgɔ la. A ka san caman fanga mara kɔfɛ min dɔ yɛrɛ jamanadenw fɛ i n'a fɔ jagoya fanga ka fara a yɛrɛ ka hakilina dɔw kan min tun b'a yira k'a fɔ k'a tun b'a fɛ ka to fanga kunna n'o de kɛra k'i kanbɔ u ka jamanatigi sigi kalata ta ku sabanan na ni k'o sebagaya sɔrɔ. Kalata min na gusira kosɛbɛ fanga sɛnɛmatɔnw ni jamanaden dɔw fɛ k'a fɔ ko namara ni yuruguyurugu yera kalata la. Ŋunuŋunukanw a n'a fitinɛmisɛnninw tora Laginɛ jamana kɔnɔna la fo ka se jamanatigi kɔrɔ ka fanga binni ma san 2021 kolonɛli Mamadi Dumbuya n'a ka finitigi tɔɲɔgɔnw fɛ. O nɔgɔnin fɛ Mamadi Dumbuya sugandira ka bila jamana fanga kunna min kɛra sababu ye ka gɛrɛntɛ sigi a ka jamana fanga kan ka bɔ diɲɛ jamanabaw ani jamakulubaw caman yɔrɔ ko f'a ka fanga sigi faso jama ma n'o ye civiliw ye min hakilinaw labɛn baaraw tun bɛ sen na n'a tun bɛna kɛ ni kalata ye san 2 tɛmɛlen kɔfɛ walasa ka se ka jamana ɲɛma kura sugandi janvier kalo san 2023.
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. An bɛna Mali kɔnɔ ni kunnafoniyaw ye Samake politigima don a tun bɛ taamana Ameriki jamana na min yɛrɛ kuncɛla ni dɔgɔkun laban in na a ka o taama sen fɛ a tun bɛ silamɛw ka lajɛrɛba dɔ kɛnɛ kan min yɛrɛ kɛla Yota mara kɔnɔna na ani Kajatu Tarawele masarala waati kungurunin na an ka jɛ k'u lamɛn. Ayiwa i nana ni Sheikh Ousmane Sherif Madani Aidara ye aw nana l'Amérique jamana la yan e yɛrɛ ye i ye diinɛ ɲɛmɔgɔba ye i bɛ mɔrɔmɔniw fɛ o ye chrétien ye diinɛba de fangaba bɛ min na Amérique jamana in kɔnɔ yan an minnu bɛ an b'a dɔn fɛn min don silamɛya fɛnɛ fanga b'o la ko aw nana ka kɛɲɛ ni kumaɲɔgɔnya ye diinɛw ni ɲɔgɔn cɛla la olu bɛ se ka sabati cogoya min na n'a bɛ wele tubabukan na ko dialogue interreligieux dialogue interreligieux mun de don Kajatu yani kan da do dialogue interreligieux la fɔlɔ ne tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye filanan Serifu ka bon ne ka talima kana n'a ye Ala ye Serifu lana Amérique ni y'a ka visite historique de yan nali man gwa ye koyi yan na cogo de b'a kamana gan n'o ye ka avion ta kana Amérique ye a y'a fɔ a taama kuntala ka jan a y'a fɔ nga Serifu bɛ kodɔn ale b'a dɔn k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi ni waati in na diɲɛ ɲagaminen bɛ ka se cogo min na ale bɛ jɔyɔrɔ min na Mali kɔnɔ ale kɛlen bɛ ka jigiya min sigi Mali kɔnɔ n'ale y'i sigi ten k'i da makun hakilina min b'a la diɲɛ mɔgɔ tɛna a lakodɔn o de kama a sɔnna dɛmɛtɔn dɔ bɛ Utah ko Fondation Sterling ne ye a n'u ɲɛ yira ɲɔgɔn na olu kamana ganna ka taabolo la u ko a ka d'an ye an bɛ fara ɲɔgɔnkan mun kɛ Utah i kana a kɛnɛ kan Serifu sɔnna nin ma a Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara nana ka na hakilina falen kɛ ani diinɛ ɲɛmɔgɔw ani gouvernement ɲɛmɔgɔw ani silamɛ diinɛ yɛrɛ fana ɲɛmɔgɔw ka fara chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw kan hakilina min b'a la n'o ye sigi k'a fɔ diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye bɛn ni kelenya sabatili ye n'o ye diinɛw ka kelenya ye n'o ye surtout laïcité ye ko bɛɛ lajɛlen kan ka se k'i ka diinɛ makarafa k'a sɔrɔ mɔgɔ i ma don mɔgɔ wɛrɛ gasi la Mariam Kajatu ne bɛ a Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara kanu n tɛ silamɛ ye mais ne chrétien tɔ b'a fɛ diɲɛ k'a dɔn ale sababu la ale de kɛra bouclier ye anw ni hakili tiɲɛnɛw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu ma diinɛ ko faamu ale de nana kɛ bouclier ye anw n'olu ni ɲɔgɔn cɛ donc i kɛra chrétien ye Mali kɔnɔ i kɛra wahabiya ye i kɛra ansardini ye i kɛra salafisi ye ne ka welekan bɛ bɛɛ lajɛlen ma diinɛ ko tɛ tugun Mali ko de don an k'an bolo don nin kɔrɔ an k'a yira diɲɛ na mɔgɔ min ko an Mali ka bɛn o ye Mali ka ɲɛtaga sababu dɔ ye donc ne ka kanu ka ɲɛsin a Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara ma ne ka kanubagaya kun ye nin de ye a bɛ ka jɔyɔrɔ min fa Mali kɔnɔ a bɛ ka jigiya min sigi Mali kɔnɔ mɔgɔ hakɛ min bɛ yen ni ale tɛ olu t'i kalan mɔgɔ hakɛ min bɛ yen ni ale tɛ olu ka kɛnɛya tɛ sabati mɔgɔ hakɛ min bɛ yen ni ale tɛ u ka dun ka fa tɛ sabati an bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn k'a fɔ o bɛ Ala ka baara la kosɛbɛ ale ye diinɛ ɲɛfɔ ka bɛn adamadenw ka dɔnniya niveau ma donc o de y'a to a nalen fana américain tɛ yen n'a ni min kumana n'u tɛna sujuru bi a ye parce que a bɛ kuma min fɔ vraiment olu bɛ k'o baara kɛ yan ale yɛrɛ ye faamuya sɔrɔ a taabolo la a fana bɛ ka min laɲini Mali ye a nan'o ye yan ale ka laɲini don nin ma se anw fɛ yen fɔlɔ i n'a fɔ a bɛ Amérique yan cogo min na ale sago ye jamanadenw ka bɛn ka se hakɛ min na ale sago ye ɲɛtaga ka sabati diinɛ kɔnɔ cogo min na a nana a y'o ye Utah a bɛ k'o de laɲini k'o lase o hɛrɛ ka se Malidenw ma
Wakan bɛ sa ba ma. Amin arabi. Ayiwa halisa o ko kelen de don. Hamas Israël. I bɛ se ka mun fɔ o kan en tant que chrétien comme i ye chrétien diinɛ mɔgɔ ye. E hakilina ye mun y'a kan i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛ. Hamas Israël i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛ a kan comme i ye chrétien ye. Voilà. Bon ne ka fɔta man ca Hamas ni Israël kan. Anw ka fɔta ye mun ye. An bɛ laɲini an ka laɲini ye mun ye. O ye bɛn ni kelenya ka sabati anw ka jamana kɔnɔ fɔlɔ. Tiɲɛ don diɲɛmɔgɔ kamana gannen b'a ko la. Mais a solution tɛ anw bolo. Anw yɛrɛ ɲɛ gannen bɛ an ta kunna fɔlɔ. Nka bɛɛ sago ye mun ye. Jahadi ninnu mun bɛ diɲɛ fan o fan basigi kana. A bɛna ɲɛ o ɲɛ kan. Anw ka gidi y'a fɔ k'a fɔ ko bɛn ka kɛ. Ko tiɲɛ ka fɔ. Ko diinɛ ko kɛlɛ tɛ. Dugukolo ko kɛlɛ de don. Dugukolo ko kɛlɛ ban man di. Nka n'a sigira tiɲɛ kan a ka ca Ala fɛ parce que dan dɔ de cira ka tɛmɛ. N'o dan na batora o kɔrɔ ye k'a fɔ diɲɛmɔgɔ sigilen bɛ min kan o ye tiɲɛ ye. Nka aw taara dan ci dɔ ye dan sago mɔgɔ ma kuma o la aw ko k'o bɛ bɛn o tuma namara b'a ko la. Ayiwa an ka foli b'i ye. Awa an balimaw nin tun ye président Ɲakɔrɔ ye Samake ye an ka VOA Banbara kɛnɛ kan yan nɔ Washington DC an ka studio kɔnɔna la. Awa an y'ale de bisimila an ye hakili jagabɔ kɛ ka baro kɛnɛ sigi kɛ fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ka doni ye Kidali kɔnɔna na ani kuma caman wɛrɛw kan. Awa a ni ce aw ka kulomajɔ la an ka foli bɛ aw ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. Burkina Faso kaw fe no a yirala k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni lakanabaliya min bɛ yen nɔ k'o kɛla sababu ye ka denmisɛn kuma dogolen hakɛ ko ka o caya kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔ. Bobo Julaso a denmisɛn caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ bɔnɔnkɔnɔnaw la Aliju Wederawogo ale de ka kibaruya don an k'a lamɛn. Nɛgɛ kaɲa 17 gosira yan kalanso la an bɛ min wele ko l'école centre. Denmisɛnw bɔra o bɛ tulon kɛra. O nusɔn ka di n'u taara se so o bɛ na dumuni kɛ. O bɛ fɛ ka kɛ fɛn min ye sini o b'o yɛrɛ labɛnna ka ban. Konate Mariam ne bɛ fɛ ka kɛ sage-femme ne bɛ docteur ba. Sanu Saïd Faten. Bon, ne fɛ ka kɛ docteur le parce que depuis n ka dɔgɔ a ka di n ye quoi et puis ka so ka mɔgɔw ka vie sauver a ka di n ye. Olu kɔrɔ denmisɛn wɛrɛw bɛ yen u ka siniɲɛsigi bɛ kɛ cogo min u t'a kalama. Abdul ne bɛ mécanicien kɛ. An bɛ bɛn ko sinima ka moto kɔrɔ la Saint-Etienne. Sibalo Ibrahim. E bɔra dugu jumɛn la? Kun. A tun bɛ mun kɛ yɔrɔ la? An kun bɛ misiw dɛndɛn. E tun bɛ école la? An kun bɛ lakɔli la o yɔrɔ la o. Ni lakɔli ta an bɛ taa misiw dɛndɛn. Maintenant i nana sa e mun kɛ? An bɛ moto kora sisan. An bɛ moto kora sisan. A ye Ibrahim Sibalo kumakan min mɛn a si bɛ san 13 a tun bɛ kilasi 5nan la a ka dugu la nka banbaati tɔn sababu la bangebagaw bolila ka na n'a ye Bobo Julaso. A farila filen don kurusi min b'a cɛra o bɛɛ faran-farannen don. Bɛɛ ko Sirima sɔnna k'a ta a b'a dɛmɛ ka to ka moto ko wula fɛ 40 walima 60 ale b'o d'a ma. O nana ka na se an fɛ o fakɛ ninnu ni bamuso ninnu bɛɛ bɔra ka na bɔ o bɔra Kuyi Samɔgɔdugu na ko kɛlɛ in sababu nana n'o ye. Dɔw bɛ yan u ti mɔgɔ foyi la a facɛ ko ma ko n'u y'o to u yaalala dugu kɔnɔ ten nin o bɛna se ka taa don yɔrɔ dɔ la tu yɔrɔ min na sɔn n'i y'o to yen nin mandiya u yaala k'o yɛrɛ kɛ daarikɛlaw ye alors k'ale man kan. Bobo Julaso denmisɛnya gwɛlɛyalen don denmisɛn caman ma k'a ta san 2 fo ka taa bila san 10 ni kɔ a caman bɛ la sirabadaw ra dɔw bangebagaw bɛ yen dɔw yɛrɛ t'a tɛ yen o bɛ daarini n'o kɛ. Fatuma Sanogo bɛ weyi ka ni ninnu denmisɛn ninnu ye. An b'o filɛ ten na a kasara yɛrɛ ka bon parce que dɔ bɛ se ka to fɛn daani na o yɛrɛ tɛ bolifɛn ninnu yɛrɛ jate o bɛ se ka to bolifɛn fɛn bɛ se ka dɔ sɔrɔ a tigi bɛ fɛ ka boli ka tɛmɛ fɛn ra tile ni yɛrɛ b'o tile ni yɛrɛ siti nɛnɛ min yɛrɛ bɛ nana bɔ nin nɛnɛ min bɔtɔ ye nin denmisɛnnin mugu ni yɛrɛ makari bɛ fani ɲɛnama yɛrɛ tɛ k'o kan na. Banbaati tɔn ninnu y'a kɛ denmisɛn caman jo tiɲɛna a bolo Burkina Faso ka se k'a kuma fɔ
adamadenw joko kɛlɛ yɔrɔ min bɛ n'o bɛ wele ko MBDHP olu ka yɔrɔ la Zigani Some ale y'o ɲɛmɔgɔ ye Bobo Jula so kɔnɔ min bi ale yɛrɛ tɔɔrɔ o bɛ denmisɛnw ta diɲɛ fantan naaninan ka to k'o kɛ sɔrɔsiw ye o ka taa kɛlɛ kɛ. A kɔni bɛ fiɲɛ dɔn denmisɛnw ka adamadenya ra o tɛ se ka miiri ka se ka lɔn mun ni fɛn ɲɛnama ni tɛ fɛn ɲɛnama ye donc ka taa mɔgɔ yɛrɛ fɛngɛ faga yɔrɔ fan fɛ ni donc miiri tɛ denmisɛnw man kan ka utiliser kɛlɛ yɔrɔ la. Ni kɛlɛ bɛ yen ten denmisɛn jo caman bɛ bɔsi o ra ale k'a fɔ taara. Ka taa denmisɛnw ka ladiri fan fɛ min b'a fɔ ko éducation donc kɛlɛ nana sababu kama denmisɛn caman tɛ sera ka taa école la tuguni min fana bɛ taa école min kan to kan ka kɛ o ye wasa dɔ ka fara o ka hakilinata dɔ fana ni a tɛ sera ka kɛ donc kɛlɛ nin ye nasi don u ka kalankɛyɔrɔ fan fɛ ka taa u ka dumunikɛ fan fɛ denmisɛn fana kan ka dumuni kɛ kɛlɛ nin sababu kama denmisɛn caman bɛ yen o tɛ sera ka dumuni sɔrɔ ka dun fana. Jɛnkulu wɛrɛ bɛ yen o b'o wele ko ASUR olu ye min ta u yɛrɛ ye ka denmisɛn ninnu dɛmɛ k'o bɔ nɔgɔ la o bɛ baara minnu kɛra ka se ka denmisɛn bolili ninnu lafiɲɛ dɔɔni Udu Jara bi o fɔ anw ye. N'i y'a ye mɔgɔ bɔla a ka sigiyɔrɔ la ka na yɛrɛ sɔrɔ sigiyɔrɔ wɛrɛ la donc gɛlɛya le sera ma an y'a yira école ɲɛmɔgɔw fana na k'a yira k'a fɔ ko hali ni mɔgɔ bɔra a ka sigiyɔrɔ la ka na hali k'a sɔrɔ papier t'a bolo an ka ye ka se k'a tigi dɛmɛ walisa a ka kalan kana sa. Dengi bana min bɛ minɛni kɛra Bobo Jula so bi a caman bɛɛ lajɛlen ye maa bolili ninnu ka bɔ u ka yɔrɔ la denw ye ka sababu kɛ o bɛ la yɔrɔ nɔgɔninw la walisa kɛnɛma sosow bi o sɔrɔ k'o cin o yɔrɔ la le ka to k'o bana a caman yɛrɛ bɛ sa dɔgɔtɔrɔsow la tuma dɔ mɔgɔ ti sɔrɔ a la ne tun Alidu Wederago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Jula so. Sisan farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw Siyaka Tarawele kuma b'i bolo. Mali bɛna nin yɔrɔ ta Coupe du Monde U17 quart de finale ɲɔgɔndanw na barisabu Mali sɛnɛntolantana denmisɛnw cɛmaninw ye sebaya sɔrɔ Mexique taw kan celu 5 kanankolo a sɛnɛntolanta ɲɔgɔndan bɛ don Coupe du Monde U17 8e de finale hukumu kɔnɔ min tana kunu tarata novembre kalo tile 1 san 2023 in na. Hamidu Makalu Mali sɛnɛntolantana camancɛma y'a yira ko olu bɛ u ka degeli karamɔgɔ ka kumakanw de lamɛn o de y'a to n'u bɛ ka se sɔrɔ. An bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ an yɛrɛ damaw terrain kɔnɔ. N content yɛrɛ content don. Hali bi a tɔw bɛ kɔfɛ ka na. Toujours an bɛna focus an bɛna concentrer match nin bɛɛ de kan. Match nin bɛɛ de bɛna k'an ka finale ye sisan. N nisɔndiyalen yɛrɛ. An tɛ adversaire la ye. An kɔni bɛ an ka victoire de ɲini diyagoya. Objectif kelen dɔrɔn coupe dɔrɔn. Modibo Sissoko Mali sɛnɛntolantana ɲɛfɛma ma ka nisɔndiya dogo baara bɛna to senna a ka fɔ la. Nisɔndiyalen don parce que an ye victoire kɛ an tigɛ di ɲɔgɔn ma an sera collectif la an gagnera bɛɛ contenté don an bɛna concentrer ka match min bɛ ka an bɛna concentrer k'o de kɔnɔ hali o fɛnɛ la an b'an concentrer parce que an nakun don k'an bɛ coupe ta inchallah o fɛnɛ Maroc a mana kɛ fɛn POP an b'o ci inchallah. Mamudu Bari ɲɛfɛma ale de ye ɲɔgɔndan tɔgɔ ta n'an ko l'homme du match a y'a yira ko mɔgɔ kelen baara tɛ. Nisɔndiyalen don trop min tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo parce que baara min don an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ de ani staffu bɛɛ lajɛlen donc an y'an concentrer kan an ye consigne respecté pour que ka se ka nin victoire in sɔrɔ pour que ka se ka taa ɲɛfɛ quoi mais malien den bɛɛ lajɛlen fo u ka soutien n'u ka encouragement. Ouais nisɔndiyalen ba don mais sisan n bɛ segin a kan n tɔɲɔgɔn de ye n dɛmɛ sinon mɔgɔ kelen tɛ se ka foyi kɛ bon donc n bɛ n tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo a ye sisan objectif a tɛ changer toujours objectif ye trophée an nakun y'o de ye an bɛ ala deli ala k'an dɛmɛ a kan. Mali degeli karamɔgɔ Sumela Kulibali ka fɔ la laɲini tun ye min ye o de ye ka qualifier o sɔrɔla. C'était un match à piège parce que Mexique donc on a pu regarder au match là. Bon vraiment les enfants sont rentrés bien dans le match. L'équipe fait maintenant bon en prenant d'eau. Nala sera match maintenant le finamo gagne wala ça ta demi-finale inchallah. Mali ni Maroc de bina ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale la. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele kala selido. Bataki minnu cila maliden dɔw fɛ olu de filɛ ninnu ye an k'u lamɛn. Salamu alaikum VOA mɔgɔ ne tɔgɔ ye Fati Suko ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Badalabugu ma.
ni rebellion bana ni Kidal sela ka récupérer na ra hakila ni rebellion bana ko kilen to bi sera to ni rebellion tina ra blechi fi Mali ko e baraka di dem sanuma e barama di dem sanuma abga sena fiire tanga dem sanu ci barala di koro de ka purgo ka se ka balo par exemple ni Chine yara ta la Chine o fleni ale mo goroba ni mo korole yara de sambi shehi ba so to kala baro bu bulu o ka baro ke kasi ka dimba o de na exam boni ber sera ka malla mo do korole de na Chine ba mo do korole do amade se donc lu sela ka bara di mo koroba o dem sen ka bara di dema purgo de ka se ka bara ka se ki dahiri na soro la fiani hera ko na donc le te ko no de kelen bante ni te tangi di bara ma soro ka di population ma bara soro ka bara ke vraiment mo hakila ko kelen de bantu ga ma ma no ko parce que ni bana sawara bi dam. Salam alaikum VOA Bambara lamɛnba bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ Sange Keita n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kalabankura Bamakɔ ma bon n bɛ ladilikan min di fɔlɔ vraiment nisɔndiyalen don armée donna Kidal kɛra an ta ye vraiment contannen don mais ne bɛ min fɔ ka fara o kan maliyɛnw an k'an cɛsiri an ka baara kɛ dɛ Kidal man kan tɛ ka tilanna bilen. C'est vrai, en contanen do an kan ka joie kɛ ka manifester mais a laban ye baara de ye maliyɛnw an ka baara kɛ dɛ an ka baara kɛ an ka tulonkɛ dabila tan sa bi ma dugu jɛ tan sa dɛ ni Ala ye Kidal don an garijɛgɛ la nin cogoya in na n'an y'a sigi k'a kɛ kumaba fɔw ye tugun an tɛ ka ko kɛ awa an ka Ala deli tɛ tugun ni ɲɔgɔn na ka kɛ dɛ ne kɔni bɛ se k'o ladilikan de fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen an ka wuli an k'an cɛsiri an ka baara kɛ pour que an ka jamana bɛ bɔ tan bɛɛ bɛ baara la sa bɛɛ wulilen don an yɛrɛ fana an ka keleya an ka fadenya an ka baara kɛ an ka ɲɔgɔn na gosi dabila mɔgɔ dɔw bɛ baara la dɔw bɛ k'i sigi k'a la gosi an k'olu la dabila Mali tɛmɛna o yɔrɔw kan ɲɔgɔn na gosi bɛɛ ka wuli Mali y'an ta de ye ni Mali ɲana an bɛɛ de n'a tiɲɛna wa tiɲɛna an bɛɛ de ye dɛ an bɛ denw sɔrɔ la an musow bɛ yen n'i y'a tiɲɛ bi i den bɛ n'a sɔrɔ yen n'i y'a tiɲɛ bi i mɔden bɛ na donc an ka baara kɛ o de don VOA Bambara lamɛnba lajɛlen bɛɛ lajɛlen fo Sange Keita de don Bamakɔ Kalabankura. Salam alaikum VOA Afrique. Ne ye Cheikhna Kouyaté Bamakɔ. Mɛ min fɔ autorité de la transition u ka jateminɛ halisa Mali justice k'u banba. Fantan dɔw tɔɲɔnnen don u ka hakɛ kɔnɔ u ka olu kan t'u lasɔrɔ. Olu ye dugumamɔgɔw ye u ka jateminɛ halisa fantan jɔyɔrɔ tɛ Mali justice la fiyewu hali sisan u ma réglé. Kabi démocratie waati fo ka n'a kɛ sɔrɔsi fanga ye halisa fantanw tɔɲɔnnen don u ka hakɛ kɔnɔ u k'a lajɛ u ka jateminɛ. Mɔgɔ dɔw kumakan t'u lasɔrɔ fiyewu. Fantan kɔni a niyɔrɔ ka dɔgɔ Mali justice la dɛ u k'u lajɛ halisa u k'u banba justice kan n'o tɛ taayɔrɔ t'an na sigiyɔrɔ t'an na kumayɔrɔ t'an na fana an t'a dɔn an bɛ taa lakale yɔrɔ min na. Fufu kelen muga ani naani 30 47 16 o ye an ka nɛgɛjuru sira ye min labilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ye yaasa aw ka se k'aw ka cikanw to an ye musomisɛn fara bogotigiw kan an bɛ wele bila aw bɛɛ lajɛlen ma aw k'aw ka haminako ɲɛfɔ an ye. Ayiwa an balimaw ni ye bi tabale kunnafoniyaw kuncɛlen ye minnu laselikɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate ka bɔ VOA Suba kɔnɔ Bamako maa min bolo bɛ nɛgɛ karafow la waati bɛɛ o ye Dadi Balawo ye ka bɔ Ameriki jamana na k'aw ladɔnniya kan ka nɛgɛjuru sira o labilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ye yaasa aw ka se k'aw ka haminako ɲɛfɔ an ye o bɛ tali kɛ 001 20 24 30 47 16 aw ni ce aw ka lamɛnli la sini ni Ala ma basi kɛ ka taa bila juma na Zinabu Tiro aw bɛna ale lasɔrɔ a bɛna aw kunnafoniya Ala ka tile hɛrɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye ni Ala ma basi kɛ ne b'aw lasɔrɔ ntɛnɛn nata.